y'a fɔ cogo min i ta y'i joli ne kɔni adamadenya kɔni ne yɛrɛ tilala adamadenya la pepewu i yɛrɛ bɛ mɔgɔ min ta ko o y'i nin ye i bɛ taa sɔrɔ o de y'i jugu ye wallahi ne yɛrɛ siranna adamadenya ɲɛ wallahi i kan ka siran dɛ ne tɛ se ka diɲɛ jɔsi de mara n bolo bilen nka Kajawara ne y'o de fɔ maaw bɛ bila e la de nka maaw tɛ se ka foyi k'i la a bɛ kɛ cogo di ne ye tile de n'i ko k'i tɛ tile ye wallahi i b'i yɛrɛ faga de bon i b'a dɔn sisan musomanin caman fɛnɛ filɛ koroni man d'u ye i bɛ dɔw ta k'i b'u koro a bɛ tila ka kɛ degun y'u yɛrɛ bolo wallahi ni mɔgɔ hadamaden kɔni n'i ye diɲɛ so gere i bɛ tila ka nɔsi tagama mɔgɔ tɛ mɔgɔ ladi bilen diɲɛ de b'i ladi o ye tiɲɛ ye voilà ne kɔni ne bɛ ala de deli ne kɔni ne tɛ fɛ ne mɔgɔ si ne ka don mɔgɔ si gasi la wallahi t'a fɛ e mun ko i ka telefɔni ko jeliba wallahi jeliba ne kun bɛna nin kuma in de f'i ɲɛna aw ka cɛnin lakasani tɔgɔ cɛnin lakasani ala surumani lakasani sa ko jumɛn yɛrɛ ko jabafara wa jumɛn de jabakɛnɛ jeliba jabakɛnɛ ye mun da ne kan fɛn min ne sɛbɛnna bɔ adamadenya ko la ayi a kɛ to sa a jo bɛ e la o jamana in mɔgɔ ɲɛnɛman bɛɛ banna fɛn bɛ t'i ka telefɔni ta k'a di jabakɛnɛ ma ko nin ye kuma min fɔ ne ɲɛna hali n'a sɔrɔ ne den kun bɛ ne bolo ne b'a ta k'a kalifa jabakɛnɛ la jabakɛnɛ de ko ne ma k'ale bɛ se telefɔni dilan na ne de bɛ taa nin ka telefɔni a taara yɔrɔ dɔ de yira ne la k'o y'ale ka telefɔni dilan yɔrɔ ye yala jeliba kana yɛlɛnna sa ayisa baara yɔrɔ kelen tɛ jabakɛnɛ la wa jabakɛnɛ filɛ nin mɔgɔ mun don namaratɔ de don ani gulɔminaw ni zuwɛminaw de bɛ yaala ne ko e t'a dɔn a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ne kɔni bɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔ f'i ye nka n tɔgɔ kana yaala dɛ wallahi n t'i tɔgɔ fɔ jeliba a yɔrɔ fɔ n ye dɔrɔn i bɛ varan dɔn wa varan u b'a fɔ min ma ko mito wa voilà fo a kunsigi ka ca an b'a dɔn cɛnin denkani yan a bɛ kulu ka kari kɔnɔ parce que a n'o bɛɛ ye kelen jeli sare nin ye ne bolo bɔlen n ka telefɔni ko la a kɔni tɛ taa o kɔ dɛ jabaru masa ni cɛnin denkɛ ye Kajawara ne b'i bila yan fɔlɔ ne ka telefɔni a to ne ka taa nin ko la fɔlɔ an b'a kɛ ten ayiwa an b'a kɛ ten awɔ k'an bɛ jeliba awɔ mun de kɛra ni fa ala kama kana na mɔgɔ sasa i kalme ba i dusu kalme mun de bɛ an ɲɛfɔ ai ga ɲɛfɔ a to n ka tu nɔfɛ ni ɲɛfɔ sa i n ka telefɔni de b'a bolo sa ne fa n ka telefɔni de b'a bolo ai ka telefɔni de b'a bolo ala donc a bolila ne ka telefɔni de i jɔ sa i hakili sigi ba donc a bolila n telefɔni de ni fa i ye mɔgɔ sa sa wallahi billahi i ye mɔgɔ sa n ye n ka telefɔni di ma depuis san jumɛn k'a ka n ka telefɔni dilan n y'a ye ɲɛ la bi de ne yɛrɛ n'a ca n t'a kunba dɔn a ye yɔrɔ dɔ yira n na k'a bɛ telefɔni dilan yen n taara ɲini yen ka dɛsɛma ye n y'a ye bi fana i bɛ tila ka na tila n na tuguni donc a banna k'o dilan de quoi ok faut pas t'inquiète ni dɔn n bɛ nin c'est-à-dire comme a ye kɔgɔ pan ɲɛ de sinon billahi n bɛ nin gɛn ka minɛ a la bɛɛ bɛ ne dɔn sigida in na ne ye mɔgɔ min ne fa ne yɛrɛ tun bɛ se k'a minɛ non t'inquiète pas surtout pas kana na hali ni bila i kunkolo la telefɔni tɛ yan n bɛ nin kɛ chaque de i y'a faamuya donc i bila paix la dɔgɔ billahi nin ka misɛn ça c'est un petit gamin comme lui ne fa ne ka telefɔni bɛ sɔrɔ i ka telefɔni bɛ sɔrɔ ne de y'a f'i ye t'inquiète surtout pas i hakili sigi k'i bila paix la mun b'i kɔnɔ i k'o tu i kɔnɔ e de ko ne ka telefɔni bɛ sɔrɔ ne de ko a bɛ sɔrɔ ne de m'a f'i ye ne kɔni tɛ nin dɔn a y'a boli a nana e de ka du kɔnɔ e de ko ne k'a to yen ko ne ka telefɔni ma sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni ne ka telefɔni ma sɔrɔ o tɛ problème ye n bɛna convocation tigɛ ka d'i ma c'est tout mais ne bɛ de dɔn jɔ i bɛ fɛ ka kuma tiɲɛ dɛ ayi ne tɛ ka kuma i bɛ ka taa ni kuma ye fanga minnu na n ko olu de bɛ wari d'an ma ka nin ko ninnu kɛ donc i bila paix la i y'a faamuya jumɛn i bɛ ka taa kuma fangaliko kuma mun na fangako kuma mun na olu de bɛ wari d'an ma ka nin ko ninnu kɛ donc i hakili sigi k'i bila paix la i y'a faamuya ne de ko i ma telefɔni i m'a labɔ ka d'i ma
ni nga misɛnnin tɛ wallahi ne ye ko min kɛ diɲɛ kɔnɔ ne y'a kɛ a bɛ san i y'a faamuya donc i hakili sigi ta i ka téléphone m'a ɲini ka d'i ma n bɛ se ka na n ka téléphone nɔfɛ don jumɛn bon n tɛ se ka don f'i ye mais e ka taa dɔrɔn e ka da o ma dɔrɔn n'i ka so yɔrɔ dɔn e tɛ Kajawara yan ne de don kuma banna taa problème t'a la ne bɛ taa awɔ mais n bɛ segin ka na dɛ awɔ ye problème ye o e bi fɛn ni fɛngɛlama ye ja bon Mulale, takamba, nakamba, jaba kene jaba wille, ouais, plan jumɛn. Cɛ nka cɛ i y'a ɲagami tuguni dɛ i b'a kalama ne ye kankari da i ye ne ye kankari da i ye bilahi ni ma sabali i b'a kalama an bɛ don min na ko bi n'i minɛ la i bɛ sa de dɔnbaga t'a la yɛrɛ san bɛrɛ hali n'i minɛ la ka ne to i ko ne yɛrɛ filɛ nin tantɔ i minɛ la san bɛrɛ ne yɛrɛ bɛ faga ne bɛ fara i bɔgɔlibagaw kan bilahi ala mana ko nin dabila n ka telefɔni yɛrɛ tan mari jumɛn bɛ telefɔni dɔgɔ bana don waati cɛ i b'a kalama i ka nin fɔbila ninnu de ka bon ne y'a f'i ye ka namara dabila i ka yurugu ko nin dabila i bɛ t'i yɛrɛ bila telefɔni dilanna i tɛ telefɔni dilanna i bɛ t'i ta kɛ mɔgɔw yurugu fɛn min e yɛrɛ ka nin telefɔni yɛrɛ lɛ n'i yɛrɛ hali ni feere ni tɛ tɛmɛ 5000 kan fɛn min yɛrɛ tɛ mɔgɔ ka cigarette sɔngɔ bɔ cɛ ko sugu dɔ b'o dabila quoi ne y'a f'i ye gɛrɛnna n k'i branché a bɛ taa u yɛrɛ bila nin ko la u bɛ n'i minɛ sisan k'i ci faga pour rien ni telefɔni 5000 telefɔni dɔrɔn donc ka galon tigɛ nin na o bɛɛ dabila n na gɛrɛ n k'i branché petit ne de don n ɲɛ bɛ di sigida in na yan ka daminɛ bagajigolakaw ka kare k'a na munumunu yan bɛɛ ninnu bɛɛ ka fɛn de kalifalen bɛ ne la mɔgɔ o mɔgɔ ka fɛn sonyɛna o bɛɛ bɛ na ne de f'i ye ne de b'a ɲini ka d'u ma mais i bɛ t'i yɛrɛ bilabila ko la u b'i minɛ k'i ci k'i faga impoli n'i minɛ i ka ci fɛn i b'i fana kana bɔ yan fɛ dɛ i bɛ cɛ k'i nɔ la quoi sinon n'u y'i minɛ kana se yan dɛ o dɔ bɛ yan fɛ n bɛ ko a fɛ ka voilà i b'a kun direct la mɛtiri fara kɔfɛ ouais ka kuro